ko doye de ñinin kali ke kulu ni doye ñogon soso ko arakatal fajiri ko aleta salli ko sunna do be farada do arakatal fajiri be sunna gelemun de la sunna munu fide mu toye hari tama konuna la hari tama deñate sunna munun bi arakatal fajiri be ulu de la yaro sunna udo be ni hadama dembe tama deña la itamara ulu binna kaboyka salli fana ñefe nani min be salli kan fana kofe fula futiri kofe fula safo kofe fula ni farda saba min fule ni ñe rawatibu munun bu nofe u be bi tamala mais mogo ka sufe nafila mi delila la wote bi tama deña la ni yere bese ka ke ba ke wote bi wotiri te bi tama deña la arakatal fajiri te bi i sigilen do i no la o ibe tama le nonun te bi sunna gelende do mogo man ka nonun toye min ko ale ba toye aye kuma min fo ni farda tede me sunna min do aka gele cide ma toye tamala ama toye sigila fo tigi ka sallire bon ko a fora ka fo mo munun be bara yoro la nu te bara kama u te se ka sallu ka wakati la u be fardaw fara nyogon kade ko yala a fora ko ni ko amanyo donna ko be wori mi soro a haramu ya lendo wa u ka wori be ma haramiya shawul sila bunte miya ya yirade ako bara har ni bara daga lende do ni ayi bali ala ka wajibi dola wajibi wakati ni ibe bara minke ode haramu ibolo mo o yere doni ke baga umashe ka farinya kafo ko farda wakati ibe bara ni minke a bara ni wakati ika wori minbe surala a haramu lendo do maso kafo ko pasike della sabatira kafo wakati min bara haramu yara ika bara toye niye bara ke akono haramu yara ko oyede ni juma weleli kera juma ni alimami sigira min bari ka weleli min beke ni o weleli koni kera fo kata salliba mugo ni juma wajibiri ka ye bara ko français kono na bara haramu yalelo ate daga iye be benen boka me min ye fardaw tay Sheikh Silabun Temiya bado nin kono ko fengo fenye alaka wajibi de wajibi nke wakati français nen kono ni bara daga hari ni bara min do daga yede me bara daga lenye e kumantia kibali ka alaka wajibi doke ayi bali alaka wajibi na hakene minna bara haramu yari ika wakati nina alaka fardaw salli fana wakati ka sallaka wakati la kanate mo ika farda de la asara o chogola donc ka wori be ma haramu yede hari nu ka wori min ba haramu ya ni doni ka ba do ya fo o yede salli wakati ni ka bara ni ma bila ka salli o wakati ni de ka bara ya haramu ye bolo me ka bara to daga lende uye bo haro yere o ti do ko ibe wori mi soro wakati na wori daga lembe yede me junubu de biya ye farda ni wajibi min toy o de junubu bila bon ko doko bana do de bola dem fare korola ko niye dolo ke ka ko abe furake ko be chogode bon dole yere folo a haramelen korido akami ne sika doro yere jati sobilende o ga sobilende parce que non ko a sobilende yere jati sobilende do o ba fu fen sobile e kanado e ka fare kolola me sika dolo yere sobilende wa dori ke bo ka kuma sahale dole sobilende
abe do bolo ko dolo yere sobilendo abe do bolo ko dolo sobilente bunu semi rahimahullah na ye kuma nunun be fo abe mingriya dolo sobilente ako parce que tumami dolo haramu yali nana cide nya fo seba uye mugo munun ka jifu foroko falen tunde dolo la u ka dagaw falen tunde dolo la u ya be bo madina ka bolo unde kono ako na ya suratu sobilendo utunta abbo bolo in kono ni mugo be tamaka ajibe charika do mugo ka far kolola abora mina munun fana kono uye dolo bo ka bo mina munun fana kono masabati ko ciden ko kuko donc kuma sahale dolo yere sobilente o ni dolo masobi na fora Allah jarabira ko ni yi farikolo kono anko dolo tese ka mi ni fura de dolo tese ka mi ni fura keliye parce que aussi ka banna abanye wa atenye wa antado fura bonda hada made ni kongo yimina ibe se ka jifa sogodu ne mo tese ka jifa sogodu ube tese ka dolo mi kuibe yere fura kenay ute kelenye atese ka do kono koni la kuibe yere fura kenay parce que ciden de la ka dolo ye mo do bolo ako ni nye monye ako inna hadawa o be sehe muslimu kono ako fura de do ciden ko daha inna hadau wa laysa bidawai ciden ko nin toye ako ni nyere ye banade nin te furai ni nye banade nin te furai donc ani hadisa wore nana ciden ko inna allaha lam yajala shifaukum fima harama alaykum alay fengo fe haramu ya auka amaka fura do la donc nin koso do ke baw do ko fengo fe haramu yarade fengo fe ni islamiya sariya ko haramu yarade mo ka fura to la ikani yere fura kino chogoshi ika fura to la mais shaw sila bunte niya alay kam majum fatawa kono ako minye fen so bilay ate do kono la mais na sabatira koy fari koro yoro do niya muala ko abe onye Allah jarabila ko abeshe konye ako hari na yasro fen sobilende do ibeshe kamu fari kolo kene mana node do iba muala salli wakatu nundu shere bako bunteme abenni fo masala fe munu sogo duni haramuye nuko o misale la leke nuko nuya amu yoro dola abe banado awe fari kolo kene mana do frake ube minye jifaye minye ewa fen haramre na sogo te du a jifale ewa nkolo nuko nuye kolo injani ka mugo bo kado ewa joli dola abanye sago sila bunteme ko nunu na nyugora ni faru kolo kene mana de robashi tala hari nuko fe sobiledo ni sallu wati sera ibako donc na do no bonda kono ni dolo fana na la jarabira ko faru kolo kene mara na kora nae abe o banai abo o joli abo boala nin kuma in ka bashi tala ni sallu watu sere iba iko ka boila me ate do kono la de kono koni ta ate do la ikana ado kono bo ko fula min to ke pe do ke ba uyen njabi ba fama al qubwa Cheikh Muhammad Musa al-Museminu ya jabi Cheikh Albani nunun jabi nunun tara kafiru de nofe na ya soro ko kepi adonna ko kafiru de ka don fendo a kerekera ni kafiru de ko ate daga silama kado silamo ka kufula ube silamo be ko munke ku kunna ku kumbiri ko ulube ika uludo ikana kepi do Museminu ya faraka ko bal dogotoro yere ya yira ko kepi a fen min fule na be do nyani tileche ko amanye nyama ako dogotoro yere yo yira bada min be kepido na be toka do ini tileche abe do nyeda ni finyete ko amanye nyema ko dogotoro yere ya yira donc ako okoso hada madenki wasado ika silamiya kufula unika silamiya masirula o dorko do ba ka fana ko ni kepi kera chogo dola uko sisa kepi kera chogo la silamani kafiri bebado ko ola na makerekera ka ke kafiru kelentai ni bede bado akera bede tai ko abe daga ikado men na make betai tusura kerekere no ninni koni kafiri masiri de ni ube kafiri do fende ni adone de ni ode tiden ko manta sabbaha bi qawmi fa huwa minhum ko ola ikanado donc ambe min koni fo
munun ko ama a haramure no kafirla dege do munun ko na kera beta e ka do silama koni ka silamiya masiriye mununye ika uluta ore kausa katime subuhani sikabe minna dama yeribuka ila ma la yeribuka ciden ko sikra fengo fenna toye sikate minna ikoke bon minya arasta ko nye anye ninjabi sinya joli joli anko hada madembe nyana ma ya nyoromi ika kunsike kake o jama chokoy e kana ki damana moye ni bolonkoni be nyesi e fana ma jama chela ube jamana don to chela donc don ke bawo ko ebe yoromi ni kunsike marate komi jamana imbe chokomi ika arasita marate beye mais minye saloria ka ni kunsike janyana choko ni kun salo ka kunsike salo bashi to law mais amarali le te beye ni be yoromi ni kunsike te mara ni ay ciden ka wakati ay kunsike mara ciden ni aka wakati mugo soroba mara de mais fana be nyana ma ya yoro la ni kunsike mara te jama be chogo me ke o chogo de la kana ki damna moye bo ko do ko demolon fula be ale bolo ko ale ye duru do arabu kalan na ka fula do français la ko yala nunu fana hakke baka ko do arabu la amba min faye idde fitini ka taw ka sangolon fula na fu ka tabbago ya ku ko dina famu abedo arabu de kono u ka arabu de kala idde mbagulu yalen ko fe silama denkelen ko fe ka dina famu ka nyedo mogo wore tese ka trompe tuguni na yere ko abe kala ngore min kala ube abe kangore min kala ka yere deme na ya ka jiya ko la ube nyinka dina min kala be kangore kala purun ka mogo wore kanin ka dina manu ka kanye bashi taka ola me dem fitini koni fo aka dina de karaka arabu de kala ngo wori ato ciden ko kullu mawludu yuladu ala fitrati abawahu yuwahidanihi aw yunashiranihi aw yumajjisanihi ciden ko dewo debe olo aka dusukun kono dina debe ala kelebentiya anu debe wolo ala kelebantiya akome bange baga fula de bake yahudiyai ube bange baga fula de bake nasarai ube bange baga fula de bake majusiya o kore munye bonni eye den fitini takado yahudiya kalandela na ye yahudiya jogota ube ayella yahudiya tasirata donya kai ede ya kai ni eye den bolo takadi nasara ma depa fitini ayen nasara ka hakilina de kala aka kalande kala uluye ka hakilina de do akunna nani nasara hakilina min wulila o desera ka boala ube akera nasara donya ke ede yake majusiya o chogo kelena donc silama don aka don fitinu ayudo aka dina kala dela uka dina kala ka don ni mo minya aka dina kala ka nyedo abe kanwore min karaba kara anta fo kanwore kara le haram lendo ni ka dina donen ko fe har do beta della min ke ko jedi bun harisa ko cide nya mariya ko aka kanwore kara jedi bun harisa tay kanwore kara ka so degre jumana a fitini da yakala la nko ko balendo ra shebalama tuma mi yahudiya kuma saraka do dina la nin nasarau bo ciden to ka kamme ako jedi bun harisa ta kato kankala pour anake dala minay ciden ni nyogonche shogul islam bun teme ako jedi bun harisa ta kata yahudiya kankala ka do tiletani duru ayode ka yahudiya kando abe dala minali ke uni cidenche donc idem balu galen ko fa kadina famulen ko fa bolo na yere ko be kammin kala ka yere demina ka jiya kola ube ka weleli ke kata ka dina mani kamure bashi tola me kato kan de fitinuta de fi daraje nafa ewa adonu sera samoro fula ute foi kala ninna sara kalante foni ala yere nana hinna minna ka kanda abalu yeren ko fe ni aya ka dina nyanyini oye koye amanka silama bolo an kan ka dina de lakala an ka dewna aka ka dewum bedo dina kalana donc min balu garen ko fe nabe kan wore min yere kala parce que ambe mo ewa karamo jugu do soro jamana kono ya ko ewa kan konite haramu ya kan langi de fo langi ka do ikamo kan langi do yere ba fo hari ko madrasa ko ewa ko harakana dina ko ni sunna ko madrasa ko lam don ka langi kala ciden ko man yuridillah bihi khayra yufaqihu fi din
yala cidon ko ni ala ye hera la nyini mo minye abi la kala langi de la abi ewa ibeke abike arabu kandona de ya abike lugha kandona de ya abike nahaw dombagare e cire cide nyode fo la nyini ye dina la famude amma ko be dina la famude la ima har mo chama dunya ko sa aka arabu kan mani aka harafu mani mo chama be arabu kan nyuman fula dala me ate foila ni mo filite dina famu shite nen plekelen fule arabu kanna me abeta ewa hadisa koroke minye ni tara nyine hadisa usarawla ote ani araka arabu kan doni fule ninye abeta aya do tafsiri fendo la ni tara tafsiru takadun ko kuma uta ote ibe do yere ye fana ka arabu kante o chogola me afamu lendo dina la bi kuma fota nya nyine yorobe iba surodo man yuridillahu bihi ghayra yufaqihu fi din amma ko be famu de la jam ko be diyan laba minina arabu kan kan idan ta Allah ko side me kya ken arabu kan kalam mbawye ani ewa o lugam baw ani o nahu kalam baw fo nembe do nun ka kuma fo nun ka meleke famu shite abake kam mo fili amma ko to la sisa de fili min be diyan kono bidiya min be diyan kono shiriku min be diyan kono amma ko bala don ka dina de kala ka famu sariya o sariya ka famu de donc do beto kanto ko ala ko yigira ko kalam ko ne kalande ala ko yigira do de tara ne fo min bari doka ko munum ba fo faransi kalam mani angele kalam mani ko kalam be de kanye ko ala ko yigira yennin jam fantiye yigira ato dafake yigira bi ismi rabbika ala ko ti tigi ala de ka to kala ako igira angelea igira français de fora ako tigi ala ka ali tigi ala ka to kala ala ka hakin mandama donc amma fo angele kala haramu yara amma ko fo kala ngure haramu yara mi hada made silama idden ka ka dina de do folo o kofe abe kamure min kala aba kala ko mo be se ka jaka do ka juruto ikanawa bo anya foya anko kuma fula de benina yala mo e kan na folo sera nisabe man na folo bi bolibe barake na nisabe ayabo asera jakama juru fana bi ila iba soro sisa ni million tam mbe e bolibe barake na million tam iba soro million tam juru bila ube iba soro million duru juru bila yala ni jaka wakati nana sanyele mana amba fo million duru min jaka bila iko tige ka bwala de follower o ko fe million duru doyi iba jaka bo ube amba fo million tam nde be e bolebe barake na million tan juru bila amba fo jaka de tikawa doni ke ba o do bolo ko ni juru bila ko juru be jaka bi ninte kuma folo doni ke ba o do bolo ko ni juru bila nima juru isra bila na folo fana bi bola yen ni sabe bo sanyele mana jaka bi ka juru inta bi ka boyka ko munna ko ala ko de qul min amwalihim sadaqa ala ko na folo min bi bolo ako jaka ka min wodela jaka wajibran na folo indala tanka nyabe na folo ba na folo la ibolowa aben ni sabe bo be baraka kono anti juru bila juru tila antodo kiden ko ala ko qur'ana kuna ko jakka kam minan na fulo indala amba jakka minila aw tumami ko maju fana ka hadisa ninte aya ba maju ka hadisa la tumami cide nya ci kata ye man ako tu haju min aghniyahim faturaddu ila fuqaraihim ako jakka minan ka setigula yuka sagi katu ka fantamma yala fora ya fana ko jurube min na jaka kana min lawa ako ni setigi de dron na fulo bi bolo jaka ka minila nim fana te hadisa yawa uka delila sabana uko ciden tilela ni ciden be jaka mina na uci abe jaka mina na uci ayata jaka mina me ciden madele ka fo mo shiye na tara ayenda fulo tigu nyini ka yala jurubu la ube jurutula ciden kan e wajja kamino nuna ni mo tunto nyinin kaw me depuis gale fana foro tigu tamaro tigu na bagamara law
o kambe lankolonya juru la wa me juru faranfasiya tun tɛ ɲini ciden ka jaka minɛnw bolo n'olu kɔni nani ma dɔrɔn a kɛra tamaro ye o a kɛra ewa baganw de o u b'u jate de u b'i ka nafolo jate de jaka min wajibire ka u b'a minɛ u bɛ taa u t'i ɲininka juru b'i la u bɛ juru de t'u ɲininka nin y'u ka delila dɔ ye u ka delila dɔ ye mun ye ko Usmana bun Affan a ka wagati la ni jaka san yɛlɛma surunyana a bɛ kutuba kalan awa b'a fɔ nafolotigiw juru bɛ min na sani an ka cidenw ka se e ma ka jaka minɛ i ka juru sara dɛ n'u ma min sɔrɔ bolo tɛ minɛ mais ni anw ka ciden nana i ma ka min sɔrɔ i bolo o de bɛ jate a jaka bɛ bɔ u ka deliya ye nin ye u ka deliya dɔ ye mun ye u ko n'an ko ni juru bɛ min na jaka t'i kan diɲɛ kɔnɔ jaka bɛ wajibiya jɔn kan n'an ko ni juru b'i la jaka t'i kan jaka bɛ wajibiya jɔn kan diɲɛ kɔnɔ bali nkalon yɛrɛ bɛ tigɛ jaka san yɛlɛma wagati bɛɛ b'a fɔ juru bɛ ne la jɔn b'a fɔ ko juru t'i la bɛɛ b'a fɔ juru bɛ ne la jaka bɛ bi n'an ko ni juru bɛ mɔgɔ min na ko jaka ma wajibi kan nafolo fana b'i bolo e bɛ baara kɛ n'a ye jaka bɛ wajibiya jɔn kan diɲɛ kɔnɔ i bɛ miliyari tigiw dɔ sɔrɔ yen n'i taara u b'a fɔ ko banki juru bɛ olu la miliyari a jaka bɛ wajibiya jɔn kan sa donc kuma sahalen ye min ye ni e t'a fɛ nafolo min b'i bolo ni juru b'i la n'i t'a fɛ jaka ka wajibi kan sani san ka yɛlɛma mɔgɔ mɔgɔ ka juru b'i la taa ka nafolo d'a ma ni san yɛlɛmana i bolo lankolon don jɔn b'i ɲininka ou bien e taara ka nafolo fɛn o fɛn mɔgɔ mɔgɔ ka juru b'i la i taara a bɛɛ sara min tora i bolo a tɛ nin sabɛ bɔ jɔn b'a fɔ i ka jaka bɔ mais nafolo bɛ e bolo e bɛ baara kɛ n'a ye fantanw ɲɛ bɛ o la ko e tɛ jaka bɔ ko juru b'i la kuma sahalen tɛ dɛ juru tɛ jaka bi ka bɔ mɔgɔ kan fo n'i y'a sara ka bɔ i ka na ni fɛn t'i bolo an tɛ jaka minɛ la ko azanu tɛ kibirati 2 ani 4 juman ka ɲi kosɛbɛ Abu Mahajura ta nana a terezi Bilali ta nana salli wele cogo min b'an bolo sisan n'a bɛ Saudi a bɛ sunna misiru kɔnɔ sisan o de ka ɲi o de Bilali ta ye a tun bɛ min kɛ ciden kɔrɔ a ka misiri la bon ko dɔ ko ale bɛ dumuni feere de la bon u bɛ dugu min na kafiri de ka ca sunkalo tilegan fɛ ale ka dumuni feere olu ma bɛ cogo di haramu ale ye a haramuyara ka sunkalo tile la a ka dumuni feere kafiri ma parce que an y'a fɔ cogo min kafiri min wajibira k'a ka tuubi ka don silamɛya kɔnɔ a ka sun o de wajibira kan o de y'a to n'a tɛ sunbaliya min kɛ laharala b'a lajabana ye wala ta'awanu alal ismi wal udwan sungalo in bonya de silama ka kɛ silama ye i k'i ka diina bonya sungalo bonya de mɔgɔ mɔgɔ ye silama de sungalo tile la tɛ daga i ka dumuni feere mɔgɔ ma e m'a ye Saudiya ni sungalo nana dumuni feere yɔrɔ bɛɛ bɛ datugu kalanden dɔ delila k'a fɔ k'olu karamɔgɔ Abdurahmani Jibril Abdullahi Jibril ko san dɔ la u tun bɛ taama la karamɔgɔ de don o taama de sunti kan ale mina pour ka ciden ka sunna baara u taamana ka taa Riyadi de u ko mais u sera ye fo ka taa tile bɛɛ ma dumuni sɔrɔ ka dun donc Saudiya a tɛ dumuni feere hari ji yɔrɔ a tɛ i t'a ye k'a san mɔgɔ bolo fo ka taa tile bi a ma ji sɔrɔ yɔrɔ la a ma dumuni sɔrɔ yɔrɔ la n'a bɛ dumuni kɛ fo ka taa tile bi tellement que tile fɛ a entredilen don i ka ji feere mɔgɔ ma ou bien i ka dumuni feere mɔgɔ ma hara n yɛrɛ ka jamana kɔnɔ dumuni feere kɔni tun ma entredi dɔw tun bɛ a tun bɛ dolow datugu o bɛ nana bila sunkalo bonya kama donc dɔnnibagaw ko sunkalo bonya kama silama sunkalo tile kɔnɔ fɛn o fɛn ye dunfɛn ni minfɛn de kana feere sun wajibira mɔgɔ o mɔgɔ ka kana feere a ma bɛɛ k'i ka dumuni yɔrɔ datugu de ka dumuni tobiw bila de
fo sufe aku fere donc ate daga aka dumuni fere kafirima sungalo tile ne mumbeke jamana kono ya do yere beta moso munu nye kafiru ute salli ute su ubeta ulude takubiru ka bara la sungaro kono ko ulute su ubese ka bara ku nyema taybe saka duma ube dumuni duma bala usite nimbo silama jamana kono nunu ye bala ubele bele pare alaka hakil mandama سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فاتقوا الله عباد الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. يقول سبحانه وتعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. عباد الله إن من تقوى الله سبحانه وتعالى أن يسعى الإنسان لتزكية نفسه وروحه. قد أفلح من زكاها فمن زكى نفسه فإن ذلك عنوان سعادته في الدنيا والآخرة. فيزكي نفسه من الأمراض الفتاكة الأمراض التي تهلك النفس وتهلك الإنسان. وإن من أعظم تلك الأمراض مرض الكبر. فالكبر مرض إذا أصيب به الإنسان يفسد عليه آخرته ودنياه، وهو من الأسباب التي أفسد على إبليس حياته في الدنيا والآخرة. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر منعه من الالتزام لهذا الأمر الرباني بسبب تكبره وكبريائه. وقد جاء في الحديث القدسي الكبرياء إزاري الكبرياء ردائي والعظمة ردائي فمن نازعني في واحد منهما قذفته. وفي رواية ألقيت وفي رواية عذبته بالنار ولا أبالي. فالكبر يمنع الإنسان من قبول الحق. وقد ثبت عنه صلى الله عليه وسلم
لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. وقال سبحانه وتعالى تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله أبي الله تعالى تندو كاكوي مالو ألمي كاكويا نسلمي سلاميا ميمبي أنك مغساني ما يكانك مغنيما يكانكوديا الله تعالى لك سلاميا كأكتو نمانا أبي كمغباني أبي ثانيا كابو إجرمولا أبي كجنكولوني الله تعالى أبي كودي الله تعالى أبي مصري الله تعالى سلامه أيسنا الله تعالى يتمكن كلم بلا أيسنا الله تعالى يكنك أني دغونا أيسنا الله تعالى يسوف أني تلفللا أيسنا الله تعالى يمون يقر أني تمنى من مون ينتي أيلا مون إسلنا الله تعالى على بمودا ديما إسلنا الله تعالى على بخارج يرولا إفاكلت يرومنا وعلى يسرى دويبي إسلامه ولي يجي نيكون لسانيا الله تعالى كو أما قرآن منوكو موجي مفالا موغانجلا موبنا سببما مومي كان نيكون لسانيا كان لسانيا كابو حلقريكوما كان لسانيا كابو ألاسكو كابوما كان لسانيا كابلاسلا كاسلا من كادي الله تعالى وجه سلامو برجو مبي أدمدين نيكون صرو نبي تيابو أدمدين كاين نيكون سانيا كابو برجو بلي بلي بلا بلي بلي دويمي ولي ربايا أني ربويا أني كيرس يعني الله تعالى كجانكوي كابليكونا كفربي كفسني مغطوي وبنا نكاجولا يربويا بنا أني رمكابا بنا أني كادي إيري بنا نو بنا كدزكو من ردزكو نمكو سلامون الله تعالى هنانا على ni robuya bana ka mohosoro ima sonki resprake ka bo ala yalo ka boka bana kala sababu ka iblisa makusa ya robuya bana akala sababu ka iblisa bo malaka uchema akala sababu ka takien la se shaytana ma ni ka be shaytana mandi mohosi تقبلنا الله تعالى فكابو شيطان صورما كوي ما شيطان كدي كوي ربايا سبحانه الله تعالى كان آدم عليه الصلاة والسلام alakum malakaw ma ko beye sujudu bi adama ye malaka be ka sujudu bi ya soro ibli ka ibli sabe malakaw chema ibli sa ki ban sujudu be koma kale de sujudu be adama ye mule ka ban sujudu be koma istakbara aba wastakbar ati ban sujudu be koma kaban kay rom se kay robunya ke kali kapsa kadima adama ka Tadamat dana ala wutala bulu kabo bohola alidu ibrisa dana ala bulu kabo tasumana ko alid dana kabo femina ko kapsa ni fenye adamat dana kabo femina ko alid kapsa yara majigi ma adamaye wakala sababi islamahu sejdana ka janka soro ala wutala ka janka buri ibrisa ka akala sababiye misan kono ajigila do kolo koga akala sababiye atu kasro ala wa ta'ala la amma bola ala wa ta'ala la akala sababiye akala fendugo to masri ka be atay robuyama wota da salamo yiki jadi yarquma aninni mu anid suko tay robunya kele kabo id sukuna
kaman soroni yerrobuya kala momin du sukuna tigla mobi chiyayi kipa atakuma yerrobuya be illase ibe chiyayi kipa atakuma pabita ke sababi ibi ba alawu taala yere badukuma ala mingida ibai kafo ile mangaka alawu taala pati kapsa uma ibai kafo ile mangaka tuchide ko sallallahu alaihi wasallam ile kapsa uma abibina kafo ko ninkadi alawu taala iba famya ibalo kuchiyalu bayrobunya be ke sababi ibi ba atakuma ibi banchide na dina ke chogo nyumama sallallahu alaihi wasallam abu bina ko chiden koda chiden ka keta iba meiba famu meitake bole bi kete yerobunya iba ka buile kapsa fenkeli ma fanta obi mingela na kola ko fanta obi misri bono sedi fardaluru nangolo be ile fana bolo nangolo be ile bolo ile fana yeye fata uchema misri bono iba ka foti kapsa uma ile talo ka boko selim bekala ala wa taala le ile talo ka boko misla tagani abe kala ala le koso na ile baye ka fo mo wita misri la sheitara ka tolo gele du sukuna ile baye ka fo ki kapsa ni uluye ile baye ka fo ile ni ndesa ba to ni fata o yesu ki safa kele misri bono ile kapsa oma ile baye ka fo ile ni fata o ni ndesa ba to yesu ki ro kele ka suntere ke ile baye ki kapsa oma ile baye ka fo ile ni fata o nite sabato ita yoro kele ka da hiji ke ka umra ke ile kapsa oma ile baye ka fo hiji kene ka ni umra kene ka ajinna chau me ko ye pan soya mi do abe fata o kana bide sabato o kana ile baye ka fo ile kapsa o doni ma ka soya ke ile masai ile baye ka fo ile kapsa ke uluma fata o chema ka Allah ko ke kama ko na ko be ile ko yalo nga foko yerrobuya kidi sukunda dunga hala kilibe yini ki soro wunda da salamaw ni yerrobuya dona mawadu sukuna ala ko be koya atigila moye kama soro ale be feka fene ke ala kula min kadi ayara muye wa sababu ya koso na be yoro abe ko foka yara ka plasira mola ka foko ale ni modo wudi kiligi na dona misre kono abidu tunjola abellonga fo falimi moto tekelenge nabi ala ko yorola waye kekkejola min bayira ka fo aleni moto tekelenge note alete so ubadu suyama alete tado kefio otmana mina nimmo nyabe laka nabi bunya soro aleba ka badoko wadi wadu salama yini kun saniya ka boy robunya ma kala sabe ka firawna kala sabawi ka iblisan na ko sa kala sabe ka dajjal la be shaytana ma Allah taala ka ka ba made Allah taala ko yerobau plasite arjina kono yerobau ulu plasite arjina kono tilka darul akhirah Allah taala ko lullaba ani sollaba ni oy arjinai ako amal la be kamade أرجنا مالا ببكا أرجنا مالا بيرفع كما نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا ألو تلقوا أرجنا السني أنين إندهاموسو أنين إندهاموسو تاكالا بمولي موموتي ربونا بدوكولو بكا مومو مكا يرفع يدوكولو بكا مومو مكا وسط كبا يدوكولو بكا momo make tonyini laye do kolo koka momo ka jonyanya sina alawo tala kele mammo ko lo ulu ka lanyini mi alayu lo ulu ka buya be nyini ala de alawo tala ko ka kari kina soni labe ulu le kama kama soro ulu te robay ulu fana make chieni galay bi ayat bayra islamaw li bomi galay robaya tigla mo be ke chieni galay kama sara be kundu abe kunsu ya beke atay robunya be sabati abulu nyami man kata sara mandi alawu taala kire tayrana sallallahu alaihi wasallam aku jero kabala ayarama atula ta'amala kabala ayarama fani min ba kana kabala oma samara min ba sena akabala oma atula ula alawu taala kajimin jigila ada alako do ko ya mina dukulu ka mina ka lakunu lulu abete mena jigila dukulu koro ka sobe ke robunya
ile fana ka ira sallallahu alaihi wasallam ako mo tejo arjina bono yerrobuya bi kala zarrati nyobe mo be disukuna yerrobuya na oto islamo abe dia bi islama kelen kelen daga ayat ni kun sania kabo bana jugu bangi manga bere do mi yerrobuya ibena ko kay kana kan yerrobuya kafari nyuma do kadi ala wa ta'ala inna allaha jamilun yuhibbul jamal ala wa ta'ala kay nyuma kadi ala me kana fari nyuma do yerrobuya kama ikana fani do waso fani ikana fani do waso kama ikana fani do yerrobuya kama katrama do kulo ko kan yerrobuya ummati ala wa ta'ala wala tamshi fil ardi maraha ikana yerrobuya kama ka do kulo ko kade yentama do kulo ko kadi yeramma jigi wole kadi ala wa ta'ala wole bibla la yerrobuya la yala ni mumoroda ka samlawa iki yasala sangolo kawa sangolo yoroka jahirake innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula ibedu kulo min ko kan inyo shamare bedu kulo ko kan do kulo yeramma lo ko pembe ale ko kan ibi robuya mo koso ni robuya tu kana daga do kulo tu kana robuya ile make badile nyo shamane be akoka do kulo yeramma lo ko pembe ale ko kan ikuli ala do kulo ko kan chocho isente na zeka do kulo sogo tara na wajila iyara fara kuyara chocho ka jiya chocho ijiya tana se kuru ma de bini ko dale ka kuru fele fele bi la yerbunyala wal maisila iyara bawa bal yanzur al insanu mimma khuliq yala idana ka bo femine to flawa iki danto fle idana ka bo femine balo ka bo kedi robuya manga ibara ka bo إلي ألو تلك الدم نغسني دولي وخلق الإنسان ضعيفا ألو تلك إلا فتيانيلو إدانا كبو بغولا إيربنا قوته بغوكين دفنو إدانا فنا ألو تلا بلو كبو جيلا جيمنا كبغوكو كجبي جيمنا لنفتيانيلو ونبسلمو إكلا سن شيطان يكتلون كلا كي ربويا تلئيد سكونا كنا فلو بيبولو يالو كبو كنا فلو من بيبولو ألك خرجغلو abati mohoma mohomin diala aye utaira kaboko aji ima kobaira ni kadi ala wa ta'ala ufataira kabo kunna furum mati mohomi makoti gila mohomandi ala wa ta'ala ikiri romsiya mohoma kunna fuludi bulu ala wa ta'ala kanya mohoyadima kama sayadima ikiri rombu ya mohoma kunna sayadi bulu ala wa ta'ala kasoni lo abadi mohoma mohomin diala ala wa ta'ala kama sayadima utaira ki kadi ala wa ta'ala kade mohoto ka masaya yere fana kadi mohomu ka utaira kulu mandi ala wa ta'ala ikini robu yang moho makunci kama valeri te dunia na ka bobo mobi fungkoro tani tami ni asro waso tibedaka itu manta waso ni ala yang seranyari na asro fungkoro tani ologo bilai bi fungkoro tani ala kole sama asro ala ko punya hakikai ika punya asro ala kola ule binna pa dunia kono kinna pa kaburu kono kinna pa kiyama kenaka nda bubena ta ala ko kana to yi wasude ala ko kana to yi robbuya ala ko kana to yi rasyani ko yi fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ile be ala ko mi grei ko lo be ma to talo ne ikana dili kono ka ko ki alla ko ka woni mo tai iki yeran tale lo imam mo talo be be mo ni ala cha ala ko le imalo intigala mobi ala ko tuguni min kala imalo ile ka dole lo mo kala ko rimabero ibuni ki yerantalo bal al insanu ala nafsihi basira ibe min kala ikullo ibe juma min kala ikullo ibe juma min kala ikullo ka dole min kala ikullo ne ikana jomo do ma kirla se anati kila mo ikila sun ka shana tigitai